Silamɛw yo a ye jɔn ka kalan de kɛ n'aw ma kalan maa tɛ lahara cogoya dɔn. Mumini yo an ka jɔn ka kalan de kɛ wa n'anw ma kalan maa tɛ lahara kɛcogo dɔn. Silamɛw yo a ye jɔn ka kalan de kɛ n'aw ma kalan maa tɛ lahara cogoya dɔn. Mumini jamakulu an ka jɔn ka kalan de kɛ n'anw ma kalan maa tɛ lahara cogoya dɔn. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An balima alisilamɛw, an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala fo ka Ala tanu ka sɔli kɛ an kuntigi Muhammadu kan, a n'a dunkɛ senimanw, a n'a ka sahababa ninnu, ani maa o maa y'o nɔ minɛ fo ka taa se jɔ dɔ ma. An bɛ aw fo ni alisilamɛya ka foli ye, ni o ye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ, Ala ka an bɛn sawaba ma, awa an ka ko bɛɛ lajɛlen na. Ala k'an bɛn sawaba ma an ka ko bɛɛ lajɛlen na, ya Rabbi. An ka diɲɛ ko wa, an ka diinɛ ko wa, Ala k'an bɛn sawaba ma la, ya Rabbi. Ala ka barika don an ka kow la, ya Rabbi. Allahumma amin. An bɛ tɛmɛ ni an ka walahada ye, walahada minnu n'a bɛ ka kuma bidaa kan kitabu la min tɔgɔ ye ko mafhumul bidaa wa atharuhu fi ittirabi al-fatawa al-mu'asira li docteur Abdul bun Hussein al-Arfaj. Ale ka kitabu don, a ye kitabu in dilan li taqrib bayna al-muslimin fi hadhihi al-mas'ala. A ye kitabu in dilan pour que ka silamɛw gɛrɛ ɲɔgɔn na fɛn na, fɛn min n'a kuma cayara silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ kosɛbɛ, khasatan fi hadhihi al-usul al-mutaakhira. Walhana tɛmɛnen an y'a yira k'a fɔ a nana ni misali dɔw ye, walima a nana ni masala 20 ɲɔgɔn ye, walima 20 ni dɔɔni, masala minnu al-ulama al-mu'asirun minnu dɔnnen bɛ ni bid'a kɔrɔ koroni ni ye, minnu ka taabolo ye k'a fɔ fɛn kura o fɛn kura n'a a sentila madama ni alakaba ni diina cɛ, o bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ bid'a wa dalala, parce que Ala ye diina dafa. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Ala ye diina dafa, kuma maa man ka dɔ wɛrɛ fara a kan. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Ni maa o maa i ye ko kura senti anw ka nin ko in na min tɛ a dɔ ye, a bɛ segin ka taara i ma. Ma o taasira kan, ni ko kura o ko kura nana diina la, ayiwa o bɛɛ lajɛlen mardud bid'atun wa dalala. Ko kura tɛ bɔ ko kura la. Bon, mɔgɔ minnu ka taasira ye o ye, a ye olu de ka lakabu kɛ ko al-mudayyiquna li ma'na al-bid'a. Kuma masala 20 ɲɔgɔn nana, olu yɛrɛ ye ɲɔgɔn fɔɲa masala minnu na, Dɔ b'a fɔ bidaa don, dɔ b'a fɔ bidaa tɛ. Salafu salihunaw ta tɛmɛnen kɔfɛ, dɔnnibaa kɔrɔw ani masala caman fana nana, masala 30 ni kɔ, olu ye ɲɔgɔn fɔnya kiiri minnu na, masala minnu na, dɔ b'a fɔ bidaa don, dɔ b'a fɔ bidaa tɛ. Bon, n'a kun danna olu ta ma, ko kun na kɛ, a kun tɛ awa kɛ kabako ye n'a kun danna olu ta ma. Nka kabakoma yɔrɔ ye min ye, ayiwa, o tuma ninnu dɔnnibaa, awa, sisan ta ninnu yɛrɛ kɛlen ka ɲɔgɔn fɔnya masalaw dɔw la tuguni, k'a sɔrɔ minnu ka masirabu ye kelen ye, u ka manihaju ye kelen ye bidaa ko la, n'olu yɛrɛ nana ɲɔgɔn fɔnya masala ni, awa, masala caman na, dɔ b'a fɔ bidaa don, dɔ b'a fɔ bidaa tɛ, o yɛrɛ de ye ko yɛrɛ kabakoma yɔrɔ ye, i n'a fɔ kitabutigi yɛrɛ b'a fɔ cogo min na. Ma o masala 20 in walima 21 ɲɔgɔnna walima 22, insha allahu, an bɛna, ayiwa, an da don o la kelen kelen. المسألة الأولى: إقام مجلس العزاء لثلاثة أيام يستقبل فيها أقرباء الميت المعزين. Ni Ala ye jɔn dɔ ka kalifa minɛ a la, ni fatuli kɛra kuma ka tile 3 ɲɔgɔnna kɛ, su ka somɔgɔw a n'a balimasurun, olu bɛ sigi, mɔgɔ minnu bɛna duwawu don na, ka olu makɔnɔ du kɔnɔ. Mɔgɔ minnu bɛna duwawu don na, u bɛna duwawu kɛ. Ayiwa, masala fɔlɔ bɛ kuma o de kan: تعزية أقارب الميت ومواساتهم من السنن الشرعية الثابتة. Ka taa duwawu kɛ ni mɔgɔ fatura, a balimasurun, ka taa duwawu kɛ u ye, taaziyatu de ye, ka duwawu kɛ mɔgɔ ye fɛn na, fɛn min man di, o de ye a taaziya. Fatuli, ayiwa, nafolo kasara, o n'a ɲɔgɔnna, u b'a fɔ ma ko a taaziya. Mɛ n'a sɔrɔ fɛn min don, fɛn min ka di, u b'a fɔ ma ko a tahaniya. A bɛɛ lajɛlen duwawu don de ye. A du'a, o b'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan, ismul jami. N'a kɛra nisɔndiya ye, komi kɔɲɔ walima, awa, jiginni, o n'a ɲɔgɔnnaw, walima nisɔndiya ko i sɔrɔ, u b'a fɔ ma ko a tahaniya. Mɛ n'a sɔrɔ a man di, u b'a fɔ ma ko a taaziya. Naam. Wa ka taa duwawu don kɛ ni mɔgɔ fatura, ka taa duwawu don kɛ su balimasurun ye, ayiwa, Ala ka yafa ma, Ala ka hinɛ, Ala ka kaburu nɔrɔ, ko o sabatilen don Ala kira ka kumakanw na. فقد ورد أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من مؤمن يعزي أخاه بمصيبة إلا كساه الله من حلل الكرامة يوم القيامة. Ka da ka Ala kira صلى الله عليه وسلم, Ala kira ko muminu mumuni ni masiba y'a balimakɛ sɔrɔ, a taara duwawu kɛ a ye k'a la sabali, o tuma ko Allah سبحانه وتعالى b'o tigilamɔgɔ fɛrɛ bɔ bonya masiri la, bonya finiw na, alkiyama don na. إلا أنه لم يكن من هدي النبي صلى الله عليه وسلم ولا أصحابه رضي الله عنهم الاجتماع للعزاء. O kɔni, o sabatilen don k'a fɔ ka taa duwawu kɛ, ayiwa, i balima ye ko dɔ y'a sɔrɔ, ko min man di, ka taa duwawu k'a ye, o sabatilen don. Mɛ k'a fɔ ka ɲɔgɔn dalajɛ, u bɛ sigi kɛ a fɛ yen, ayiwa, o kun tɛ Ala kira tile la. Ala kira m'o fɔ an ɲɛna, Ala kira ka sahaba m'o fɔ an ɲɛna, olu kun ka taasira kun tɛ o ye. فقد قال جرير بن عبد الله رضي الله عنه: كنا نعد الاجتماع إلى أهل الميت وصنيعة الطعام بعد دفنه من النياحة. جرير بن عبد الله, o ye Ala kira ka sahababa ye, ale ko ni mɔgɔ kun fatura, ka ɲɔgɔn dalajɛ su ka somɔgɔw fɛ yen, k'a fɔ an bɛ taa sigi yen nɔ, ani ka dumuni dilan k'a bila mɔgɔ ɲɛ, ni min nana i b'a dun, i bɛ taa, k'olu kun b'o jate. Ka sukasi kɛ, k'olu tun b'o jate o ye. Wa qad naha rasulu ani niyaha, sukasi o haramulen don bitifaqin. Wa ko ka ɲɔgɔn dalajɛ wa banbaatɔ fɛ yen ka dumuni dilan k'a di mɔgɔw ma, k'olu tun b'o o jate ayiwa sukasi ye. Kuma ni mɔgɔ min y'o kɛ, a b'i n'a fɔ maa minnu ka baara ye sukasi ye, a y'olu dɛmɛ u ka baara la, i n'a fɔ Jariri bɛ k'a fɔ cogo min na. Wa qala al-imam an-Nawawi rahimahullah, qala ash-Shafi'i wa ashabuna yukrahu al-julus lit-ta'ziya, wa ya'ni bil-julus an yajtami'a ahlu al-mayyit fi baytin liyaqsidahum man arada at-ta'ziyata, bal yanbaghi an yansarifu fi hawaijihim, wala farqa bayna ar-rijali wan-nisa'i fi karahati al-julus laha. وهذه كراهة تنزيه إذا لم يكن معها محدث آخر، فإن ضم إليها أمر آخر من البدع المحرمة كما هو الغالب منها في العادة كان ذلك حراما، نعم، من قبائل المحرمات، فإنه محدث. نعم. وثبت في الحديث الصحيح إن كل محدث بدعة وكل بدعة ضلالة. نعم. O kuma nin ye al-Imam Nawawi ka kumakan ye fil azkar. A ko al-Imam Shafi'i ko ani anw jɛɲɔgɔnw, ni o ye Shafi'iyaw ye, al-Imam Nawawi ale tun bɛ Shafi'i ka madhabi de la, k'olu Shafiya gankɛw fɛ ka sigi awa fatuli kɔfɛ ka sigi du kɔnɔ duwawu don kama, k'olu fɛ ko a kɔnnen don, ko min ka ɲi bɛɛ lajɛlen ka t'i ka baara la, n'aw ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na, an na dugawu kɛ ɲɔgɔn ye, ko cɛ t'o la, muso t'o la, k'a fɔ musow na ɲɔgɔn dalajɛ du kɔnɔ fatuli kɔfɛ, walima cɛw na ɲɔgɔn dalajɛ du kɔnɔ fatuli kɔfɛ dugawu don kama, ko a kɔnnen don. Ko kɔniya yɛrɛ fana, n'a ye sɔrɔ ko wɛrɛ tɛ a la min ye haramu ye, kow tɛ ka kɛ min ye haramu yɛrɛ yɛrɛ ye, k'o de ye makuruya ye. Amma n'a sɔrɔ ko wɛrɛw donna a la min ye haramu yɛrɛ yɛrɛ ye, i n'a fɔ ko laada la, o de ka ca bi kosɛbɛ kosɛbɛ. Bon, o ye olu ka waati kɛcogo ye, jango sisan ta, ko n'a y'a sɔrɔ ko jugu awa ko wɛrɛw bɛ ka don a la min ye haramu ye, ayiwa ko kuma k'a bɛ bɔ makuruya kɔnɔ, a bɛ bɔ kɔniya minɛn kɔnɔ ka kɛ haramu yɛrɛ yɛrɛ ye. Parce que Ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko ko kura bɛɛ lajɛlen ye bid'a ye, wa bid'a bɛɛ lajɛlen ye wa filibantiya ye. O kuma nin ye al-Imam an-Nawawi aw ka kumakan ye. Bon, hada idan huwa min al-ulama al-qudama. Nin bɛɛ n'a ta, wa qad ijtahada ba'd al-ulama min al-mu'asirin fi hukm al-ijtima'i fi baytin li istiqbal al-mu'azzin. Kuma sisan العلماء المعاصرون المضيقون لمعنى البدع, olu ka hakilina la nin mas'ala in na, o ye jumɛn ni jumɛn ye? Dɔw y'a ye k'a fɔ a bɛ bɛn, ko parce que ka d'a kan sahabaw ka waati ni sisan tɛ kelen ye. Bon, خصوصا وأن الناس قد انتشروا في المدن وانشغلوا بالوظائف اليومية، فأصبح من الصعوبة أن يلتقي بعضهم ببعض. Ko ka d'a kan mɔgɔw carina, adamadenw tɛ yɔrɔ kelen bilen, mɔgɔw ka jan ɲɔgɔn na, baaraw ka ca, k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kelen, a ka gɛlɛn dɔ, k'a ka gɛlɛn. Ko tuguni n'an ye sahabaw ka waati lajɛ, k'olu ka du kɔnɔw kun koronnen don, k'a fɔ ka sigi kɛ mɔgɔw ka ɲɔgɔn dalajɛ awa du kɔnɔ, ko a kun ka gɛlɛn. Ma mɔgɔ tun bɛ ɲɔgɔn duwawu tun bɛ kɛ ɲɔgɔn ye laada la misiri la, walima n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ bɔlɔn kɔnɔ yɔrɔ minnu na, a bɛ duwawu kɛ ɲɔgɔn ye. Mun ye olu Jabiru Jariri ka hadisa in K'a fɔ an kun bɛ ɲɔgɔn dalajɛ walima ayiwa ka dumuni dilan, an kun b'o jate sukasi dɔ ye. O tuma, o hadisa min filɛ nin, u y'o fasari k'o kɛ ووجهوا حديث جرير رضي الله عنه بأن الفعل الذي كانوا يعدونه نياحة هو الاجتماع في بيت أهل الميت على طعام يصنعه أهله للمعزين. Ma Jarir ka hadisa in, k'a fɔ olu tun bɛ ka ɲɔgɔn dalajɛ banbaatɔ fɛ yen ka dumuni labɛn, k'olu tun b'o jate sukasi, u y'o hadisa in fasari, o ye n'a y'a sɔrɔ su ka somɔgɔw yɛrɛ de bɛ dumuni dilan k'a bila mɔgɔw ɲɛ pour que mɔgɔw ka t'o dun. U ye hadisa in fasari k'a ko ye. O tuma, وقد اختلف العلماء المضيقون لمعنى البدعة في هذه المسألة، فرأى جوازه الشيخ عبد العزيز بن باز رحمه الله والشيخ عبد الله بن جبرين. Olu y'a yira k'a fɔ ko baasi tɛ a la, a bɛ bɛn ka ɲɔgɔn dalajɛ su fɛ yen du kɔnɔ ka awa duwawu don kama. Olu y'a yira k'a fɔ ko baasi tɛ a la. فقد سئل الشيخ عبد الله بن باز عن حكم حضور مجلس العزاء والجلوس معهم. U ye Ibn Baz ɲininka majlisul azai min filɛ nin ye, ni su ka balimasuru bɛ sigi ka duwawu donnaw ayiwa makɔnɔ du kɔnɔ, ni min taara duwawu donna, i bɛ t'u sɔrɔ, i b'i ka duwawu don kɛ, i bɛ bɔ, ko yali ka na o sigi kɛnɛ in na ani ka sigi u nɔfɛ, ko yala a bɛ cogo di? فكان الجواب، فقال: إذا حضر المسلم وعزى أهل الميت فذلك مستحب لما فيه من الجبر لهم والتعزية، وإذا شرب عندهم فنجان قهوة أو شاي أو تطيب فلا بأس، كعادة الناس مع زوارهم. U kɛlen k'a ɲininka masala in na, a ko ni silamɛ nana o kɛnɛ fasugu kan, silamɛ nalen o kɛnɛ fasugu kan ka na duwawu kɛ su ka somɔgɔw ye, ko kanunen don, parce que ka d'a kan ayiwa i bɛna kɛ sababu ye ka u dusukun lafiya, ka sabali don u dusukun na, i bɛna duwawu kɛ u ye k'u lasabati. N'a y'a sɔrɔ yɛrɛ fana kafe bɛ yen, i ye kafe dɔ min, walima i y'a sɔrɔ te bɛ, i ye te dɔ min, ko baasi tɛ o yɛrɛ fana la. I n'a fɔ laada la, ni mɔgɔ nana bɔ i la, ni mɔgɔ nana bɔ i la, i b'a fana ni te ye, walima i b'a fana ni kafe, walima i na dumuni dɔ labɛn k'a di a ma, ko o n'a ɲɔgɔnnaw ayiwa, walima i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ dɔ la seri bɛ yen, o n'a ɲɔgɔnnaw, ko n'i ye o min, ko baasi tɛ o la. Ma Ibn Baz ale y'a ala daga majlisul aza. وقال الشيخ عبد الله بن جبرين حفظه الله، ale fana ko ما يحدث أيضا في أيام العزاء من المنكرات يجب أن يلاحظ ذلك، كما أن كثيرا منهم إذا مات الميت فيهم يجتمع أهل القرية ولو كانوا 100 أو 200 أو مئات، ثم يبقون متقابلين أو جالسين في منزل ذلك المتوفى، فيضيقون على أهل الميت ويمنعونهم راحتهم، ويمنعون أيضا نساءهم قضاء حوائجهم وما أشبه ذلك، ويكلفونهم أيضا أطعمة أو يعملون أطعمة فيها شيء من السرف أو ما أشبه ذلك، فيستمرون كذلك السنة في مثل ذلك. نعم، فيستمرون كذلك. O kuma ko min bɛ ka duwawu don don na, ni mɔgɔ fatura a ka duwawu don na, ko minnu bɛ kɛ kabini kɔnfɛnw na, ko mɔgɔ kan ka jateminɛ, parce que ka d'a kan yɔrɔ caman bɛ yen nɔ, ko ni fatuli kɛra, dugulamɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɛ taa ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen du kɔnɔ yen, maa 100, maa 200, walima 100 jate. O tuma, u bɛ to banbaatɔ fɛ yen ka su ka somɔgɔw, u bɛ t'u degun. I bɛ taa sɔrɔ hali yɔrɔ dɔw la, siyɔrɔko ye baara ye, kuma bɛɛ kɛ baara ye. U bɛ taa su ka somɔgɔw degun, lafiya yɛrɛ tɛ yen, u t'a yɛrɛ ninakili yɔrɔ sɔrɔ. I y'a faamu? Ka tila tuguni, degun bɛna hali baloko ta fan fɛ. I bɛ taa sɔrɔ a dɔw yɛrɛ ka kulukulu yɛrɛ, ɲɔ bɛrɛ t'a kɔnɔ. A dɔw bɛ obligé de ka taa balo ta, ka taa balo juru ta. A dɔw bɛ obligé de ka taa nafolo juru ta, yalasa a waatinin kɔnɔna la, mɔgɔ minnu bɛ na, u na se ka u ka mago ɲɛnabɔ. Maa ko o jate kan ka minɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. Ma i bɛ taa sɔrɔ a dɔw fɛ, ayiwa, dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna la, u bɛ juru min ta, a ka ca kosɛbɛ, walima tile 3 kɔnɔna la, i bɛ taa sɔrɔ u bɛ juru min ta, a ka ca kosɛbɛ. O tuma ko yɔrɔ jate kan ka minɛ. A ko السنة في مثل ذلك أن أهل الميت هم الذين يبقون في بيت أبيهم أو أخيهم، وأن البقية من أهل القرية أو من أهل القرى النائية يأتون إليهم فيسلمون عليهم ويعزونهم عزاء خفيفا، ثم يرجعون دون أن يجلسوا عندهم أو دون أن يكلفوهم. A ko min ye sunna ye, min ye sunna ye, mɔgɔ minnu bɛ da lajɛ ka to du kɔnɔ, o ye su ka somɔgɔw de ye. Su ka somɔgɔw de bɛ to du kɔnɔ. Maa wɛrɛ minnu bɛ fan wɛrɛ fɛ, aw kɔni ta dɔrɔn, a bɛ na duwawu don k'aw bɛ segin. Aw ta ye, aw bɛ na, ni min ye duwawu kɛ, donc i ka segin. Mais k'a fɔ aw bɛna sigi du kɔnɔ ka fara u kan, ko ayi, k'o man kan. Walima ka, ayiwa, haka gɛrɛnw sigi, tew bɛ wuli, barow bɛ kɛ, k'o man kan. O b'a yira k'a fɔ mɔgɔ wɛrɛw ka bɔ fan wɛrɛ fɛ ka na fara su ka somɔgɔw kan ka sigi kɛ, ale ye o de kɔniya. Mais su ka somɔgɔw yɛrɛ ka sigi du kɔnɔ, a balimasurunw ka sigi, a denw, ayiwa, a kɔrɔw, a dɔgɔw, walima a faw, fanciniw, olu ka sigi du kɔnɔ, n'a sɔrɔ u bɛ du kelen kɔnɔ, olu ka sigi ka duwawu donnaw makɔnɔ, ale t'o contre la. Mais kɛnɛmamɔgɔw de kana sigi ka fara olu kan sa, ayiwa, ale ko o de man kan. Ma Ibn Baz ani Jabrin, olu fila ka manhaju la, walima olu ka, awa, taasira la, olu y'a yɛrɛ k'a fɔ a bɛ bɛn. أما الشيخ محمد بن عثيمين والشيخ الألباني رحمهم الله والشيخ صالح الفوزان حفظه الله فرأوا أنه من البدع. Olu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko bid'a don ka ɲɔgɔn dalajɛ du kɔnɔ ko duwawu don. Olu ko ko bid'a don. فقد قال الشيخ محمد بن عثيمين رحمه الله: إن اجتماع أهل الميت لاستقبال المعزين هو أيضا من الأمور التي لم تكن معروفة في عهد النبي صلى الله عليه وسلم، حتى إن بعض العلماء قال إنه بدعة. Usaimin ko su ka somɔgɔw ka dalajɛ du kɔnɔ k'a fɔ k'u bɛ duwawu donnaw makɔnɔ du kɔnɔ yen, ko o ye ko ye ko min n'a kun dɔnnen tɛ Alakira tile la, صلى الله عليه وسلم. Alakira ka waati la, kun tɛ yen. Ko dɔnnibaa dɔw yɛrɛ y'a yɛrɛ k'a fɔ ko bid'a don. ولهذا لا نرى أن أهل الميت يجتمعون لتلقي العزاء، بل يغلقون أبوابهم، وإذا قابلهم أحد في السوق أو جاء أحد من معارفهم بدون أن يعدوا لهذا اللقاء عدته ودون أن يفتحوا الأبواب لكل أحد فإن هذا لا بأس به. وأما اجتماعهم وفتح الأبواب للاستقبال فإن هذا شيء لم يكن معروفا في عهد النبي صلى الله عليه وسلم، حتى كان الصحابة يعدون الاجتماع عند أهل الميت ووضع الطعام من النياحة، والنياحة كما هو معروف من كبائر الذنوب، لأن النبي صلى الله عليه وسلم لعن النائحة والمستمع، وقال: النائحة إذا لم تتب قبل موتها تقام يوم القيامة وعليها سربال من قطران ودرع من جرب. Donc فتاوى أركان الإسلام للشيخ محمد بن عثيمين. Donc nin y'a ka fatiwa ye. A ko o de kama Ale ka faamuya la k'a fɔ su ka somɔgɔw ka ɲɔgɔn dalajɛ du kɔnɔ dugawu don kama, ko a man kan, ko contraire, mɔgɔ si kana sigi du kɔnɔ a kama. A ka fɔ cogo yɛrɛ la, k'u ka daw sɔgɔ mɔrɔden, mɔgɔ kana sigi du kɔnɔ a kama, bɛɛ ka t'i ka baara la. Ni ni terikɛ min ye ɲɔgɔn sɔrɔ sugu kɔnɔ, ni ni dɔnbaa minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ sugu kɔnɔ, walima misiriw kɔnɔ, walima yɔrɔ wɛrɛw la, o tuma n'u ye dugawu kɛ aw ye, kuma ko baasi tɛ o la. Mɛ k'a fɔ an ka fɛɛrɛ dɔ k'an bɛ ɲɔgɔn awa ɲɛ cogo min na, ka sigi dɔ labɛn an bɛ ɲɔgɔn ye cogo min na, o tuma a man kan. Ko mɛ n'a kɛra kɛcogo in min n'an filɛ ka min fɔ sisan, ko fa inna hada la ba'sa bihi ya, ko parce que ka d'a kan Ala kira ka sahabaw, olu kun bɛ ka ɲɔgɔn dalajɛ su fɛ yen ani ka dumuni labɛn nalikɛlaw kama, olu kun b'o jate sukasi ye. Ko sukasi dun, ko junubu belebeleba don, parce que Ala kira yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam ko Ala kira ye sukasiba danga, annaiha, mɔgɔ min bɛ kasi su kunna, min b'a lamɛn, aw bɛɛ danganen don. Ko Ala kira ko sallallahu alaihi wasallam, su kasibaga, ko n'a ma tubi yan'a ka sa, kiyama don na u bɛ jahanaba doloki don a kan na, a nɛgɛ doloki ma. O kama ale ma sɔn fiyewu k'a fɔ su yɛrɛ ka somɔgɔw yɛrɛ de ka ɲɔgɔn dalajɛ du kɔnɔ ko duwawu don, ale ma sɔn fiyewu, i n'a fɔ Ibn Baz ani Jaburu y'a la daga cogo min na. وسئل الشيخ محمد بن عثيمين رحمه الله أيضا عن حكم تحديد مكان للعزاء. U y'a ɲininka tuguni ka yɔrɔ dɔ kɛrɛkɛrɛ duwawu don kama. O tuma i bɛ taa sɔrɔ ni fatuli kɛra, an bɛ yɔrɔ dɔ labɛn, a sigili bɛ kɛ min ma, ko ka yɔrɔ dɔ labɛn sigili kama. Bɔn, ko yali o ko bɛ cogo di? Ala sabili misali, i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ dɔw la, n'a y'a sɔrɔ du kura ni awa du kɔrɔ bɛ yɔrɔ minnu na, ni fatuli kɛra, u b'a fɔ donc sigili bɛ kɛ min? Donc yɔrɔ dɔ bɛ kɛrɛkɛrɛ, ayiwa, sigi bɛ kɛ yen. O tuma ni maa min bɛ taa dugawu kɛ, i bɛ taa dugawu kɛ yen, misaliya la. U ye Usaymin ɲininka o kiti la. Faqala al-aza'u ma'anahu taqwiyatu al-musabi ala tahammul al-musiba wa huwa sunnatun. Ko ka taa dugawu kɛ mɔgɔ ye, a kɔrɔ de ye mɔgɔ min masiba y'a sɔrɔ, ka a tigilamɔgɔ la sɛmɛntiya musiba min y'a sɔrɔ, masiba min y'a sɔrɔ, a bɛ se ka a muɲu cogo min na, i ka fɛɛrɛ dɔ kɛ pour que k'a dusukun lami, k'a la sabali, masiba min y'a sɔrɔ, a na se ka masiba in kun ma. Ko aza'u yɛrɛ ye o de ye. Wa huwa sunnatun, o ye sunna ye, o ye Ala kira ka taasira ye. إذا رأيت أخاك مصابا متأثرا بمصيبة أن تعزيه وتقويه وتذكره بما في الصبر من الأجر، وكما قال النبي صلى الله عليه وسلم لإحدى بناته: مرها فلتصبر ولتحتسب، فإن لله ما أخذ وله ما أعطى، وكل شيء عنده بأجل مسمى. ما قال السبلي ويسني، parce que sabali barajiba de b'a la. Ka d'a kan Ala kira ko a denmuso dɔ ma ko a ɲamariya a ka sabali, muso ye ɲamariya a ka sabali, ayiwa, a k'a da Ala kan. Ala filɛ min filɛ ka segin nin ye, Ala subhanahu wa ta'ala de y'a d'a ma, wa Ala de y'a minɛ. Ni Ala ye den d'i ma, den seginna, i k'a da Ala kan, i ka sabali, Ala de y'a d'i ma, wa Ala de y'a minɛ. A ko amma ma yaf'aluhu ba'du an-nas 'inda al-'aza'i min kawnihi yaftahu babahu wa yush'ilu al-lambat wa yasifu al-karasi wa ya'ti bil at'ima wa rubbama ata bi shakhsin yaqra'u al-Qur'ana wa ma ashbaha dhalik، فإنه مما أحدثه الناس، وهو من البدع التي تتضمن من المفاسد ضياع الوقت وضياع المال وبيع القرآن إذا أتوا بقارئ يقرأ بأجرة، وربما تكون سببا للنياحة والندب، والتعزية لا تختص بمكان. من هي Usaimin ka fatiwa wɛrɛ fi hadhihi mas'ala. A ko mɛ mɔgɔw bɛ min kɛ bi duwawu don kɛcogo la, ni fatuli kɛra da bɛ yɛlɛ, ayiwa kuranw bɛ mɛnɛ, sɛsiw bɛ luye, ayiwa dumuniw bɛ na, ko a bɛ se ka kɛ yɛrɛ fana, ayiwa kuranɛkalannaw bɛ na, olu bɛ kuranɛ kalan ko Ala ka hinɛ lase a ma, k'o n'a ɲɔgɔnnaw, k'o ye maaw yɛrɛ ka ko dilannenw ye, ko o ye bidaw ye, bida minnu ne ko tiɲɛniko caman de bɛ a kɔnɔ, temps perdu don, ayiwa nafolo bɛ tiɲɛ, ko a bɛ kɛ sababu kɛ kuranɛ feere yɛrɛ fana ye. I y'a ye, donc k'a bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ fana, ayiwa ka na ni sukasi ye. O tuma ko duwawu don tɛ kɛrɛnkɛrɛn ni yɔrɔ kelen ye. O tuma a ye a ka fatiwa in a y'a ikhtisar. O tuma nin ye Usaimin, mɔgɔ minnu y'a yira k'a fɔ ko ka ɲɔgɔn dalajɛ fatuli kɔfɛ duwawu don kama, k'a yira k'a fɔ ko bidaa don, a man kan, a tɛ bɛn, ale sen bɛ o la. Ma ani Ibn Baz ani Jabrin, olu ye a faamu k'a ye cogo min na, u ka yecogo ye ɲɔgɔn bila. N'o tɛmɛna ka bɔ yen, al-Sheikh al-Albani ale fana ko cogo di fi tilka al-mas'ala? A ko wa yanbaghi ijtinabu amrayni wa in tataba'a an-nasu alayhima: الاجتماع للتعزية في مكان خاص كالدار أو المقبرة أو المسجد، واتخاذ أهل الميت الطعام للضيافة الواردين للعزاء، وذلك لحديث جرير بن عبد الله رضي الله عنه قال: كنا نعد، وفي رواية نرى الاجتماع إلى أهل البيت وصنيعة الطعام بعد دفنه من النياحة، وإنما السنة أن يصنع أقرباء الميت وجيرانه لأهل الميت طعاما يشبعهم، لحديث عبد الله بن جعفر رضي الله عنه قال: لما جاء نعي جعفر حين قتل قال النبي صلى الله عليه وسلم: اصنعوا لآل جعفر طعاما فقد أتاهم أمر يشغلهم أو أتاهم ما يشغلهم. نعم. Ma Sheikh Albani ale ko ko fɛn fila bɛ yen nɔ ko silamɛ kan k'i yɛrɛ yɔrɔ majanya o la, ko hali n'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ k'a kɛ, hali n'a y'a sɔrɔ jama fan caman bɛ k'a kɛ minal muslimin, ko mɔgɔ kan k'i yɔrɔ majanya la. Ko fɔlɔ ye jumɛn ye? Ko ka ɲɔgɔn dalajɛ yɔrɔ dɔ la fatuli kɔfɛ ko duwawu don, i n'a fɔ ka ɲɔgɔn dalajɛ du kɔnɔ walima kaburudon na walima misiri la, ayiwa ani su ka somɔgɔw ka dumuni dɔ labɛn mɔgɔ minnu bɛ na, ni banni kɛra mɔgɔ minnu bɛ na ka bɔ fan wɛrɛ fɛ, dumuni dɔ ka dilan du kɔnɔ, n'olu nana u bɛ dumuni kɛ. O ye ko fɔlɔ ye, ko mɔgɔ man k'i mɔgɔ kan k'i yɔrɔ majanya la, ko hali n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ caman b'a kɛ. Ko ka d'a kan Jabiri ka hadisa n'an y'a fɔ ka tɛmɛ, Jabiri ko olu ka waati la ka ɲɔgɔn dalajɛ su ka somɔgɔw fɛ yen ani ka dumuni dilan donni kɔfɛ k'a di mɔgɔ ma, k'olu tun b'o jate mina niyaha, k'olu tun b'o jate awa sukasi. Kuma a fana nana ni o hadisa in de, ko min ye Alakira ka taasira ye, fatuli mana kɛ minnu fɛ yen, olu yɛrɛ kana kipe dumuniko la. Fan wɛrɛw, balimasuru minnu bɛ fan wɛrɛw fɛ, olu de kan ka dumuni dilan ka n'a ye du kɔnɔ. N'a ma ɲɛ ko dumuni bɛ kɛ, dumuni kan ka bɔ fan wɛrɛ de fɛ ka na du kɔnɔ, olu yɛrɛ man ka dumuni dilan. Ko ka d'a kan Alakira sallallahu alaihi wasallam ma, tuma min na ni Jaafar ni a ka fatuli kibaru nana k'a fɔ u y'a faga, o tuma Alakira ko a ye dumuni dɔ dilan ka taa di Jaafaru ka somɔgɔw ma, parce que k'a d'a kan ko y'u sɔrɔ min b'u sugula ka bɔ dumuni dilan ma. Ma u degunnen don sisan, aw de ka dumuni dilan ka taa di u ma. Ma ko o de ye sunna ye. Amma ka ɲɔgɔn dalajɛ du kɔnɔ walima su ka somɔgɔw yɛrɛ ka u yɛrɛ kelefe dumuni dilan na, ma ko o man kan. Ma o fɛn fila in, dalajɛ du kɔnɔ ani dumuni dilanni, ko fɛn fila in mɔgɔw k'u cogo dɔ la. الشيخ صالح الفوزان حفظه الله ale fana سئل عن حكم الجلوس في المنزل 3 أيام للعزاء، هل هو بدعة؟ وهل الجلوس له في المنزل من النياحة؟ U ye Sheikh Salih Fawzan ninnu bɛɛ lajɛlen ye ayiwa المضيقون لمعنى البدع minnu nɔgɔya yɛrɛ tɛ fiyewu bid'a ko la, ko kura bɛɛ lajɛlen bid'a, ninnu bɛɛ lajɛlen ye ayiwa o dɔnnibagaw dɔ de ye. Mais an k'u ka kumakanw lamɛn في المسألة الواحدة. U y'a ɲininka yali o ni fatuli kɛra ka sigi du kɔnɔ tile 3 walima tile 7 duwawu don kama, bid'a don wa? Ka sigi du yɛrɛ kɔnɔ, yali ka sigi du kɔnɔ kama, yali o ye sukasi dɔ ye wa? فقال نعم, a ko awɔ, تخصيص أيام للعزاء ومكان, ayiwa a ko كل هذا من البدع التي ما أنزل الله بها من سلطان. Ko ka don dɔ kɛrɛkɛrɛ tile 3 walima tile 7 duwawu don kama, walima ka yɔrɔ dɔ kɛrɛkɛrɛ sigi bɛ kɛ yɔrɔ min na, walima ka dumuni dɔ labɛn k'a di duwawukɛlaw ma, ko nin bɛɛ lajɛlen bida ye, bida minnu dalu si t'a la ayiwa kuranna kɔnɔ, dalu t'a la hadisa la. Ale ko ko duwawu don a تعزية تكون في البيت، في الطريق، في المسجد، في الدكان، في المتجر، في محل العمل، ما له مكان مخصص. Ko duwawu don bɛ kɛ yɔrɔ bɛɛ, a kɛra du kɔnɔna ye wa, a ye ɲɔgɔn sɔrɔ sira la wa, a ye ɲɔgɔn sɔrɔ misiri la wa, a ye ɲɔgɔn sɔrɔ ayiwa bitigi la wa, a ye ɲɔgɔn sɔrɔ ayiwa jagokɛyɔrɔ la sa, o kɛra jagokɛyɔrɔ fansi ye, a ye ɲɔgɔn sɔrɔ baarakɛyɔrɔ la wa, duwawu bɛ kɛ yɔrɔ bɛɛ. O tuma ale ka faamu la, ni fatuli kɛra, sigi kana kɛ du kɔnɔ, bɛɛ ka t'i ka baara la, aw mana ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ, a bɛ duwawu kɛ ka taa n'a ka sɔrɔ ye. Naam. Ko parce que ko Jarir, ko Jarir ka hadisa in, a fana y'o hadisa kelen de fɔ, olu tun bɛ dalajɛli banbaatɔ fɛ yen ani ka dumuni dilan, olu tun b'o jate sukaso ye. O tuma ko فالتكلف في هذه الأمور وتطويرها والإعلان عنها في الصحف كل هذا لا يجوز. Ma kira jagoya ka ko dɔw kɛ ka ninnu développer ka se yɔrɔ la a ma se yɔrɔ min na, ko nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn ye, fɛn min tɛ bɛn. Kuma nin ye Salihul Fawzan, nin y'ale fana ka fatiwa ye في المسألة. O kuma Usaimin ani Albani ani Salihul Fawzan, olu ma sɔn ni awa, olu ma sɔn banbaatɔw ka sigi ayiwa du kɔnɔ ayiwa duwawu don kama tile 3 walima tile 7, olu ma sɔn n'a ye fiyewu, hali tile kelen olu ma sɔn. Ni donni kɛra dɔrɔn, bɛɛ ka t'i ka baara la, n'aw ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na, aw na duwawu kɛ ɲɔgɔn ye ka tɛmɛ. Olu mɔgɔ saba, o y'olu ka faamu ye. Mais Ibn Baz ani Abdullahi hakada bun Jabrin, n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na, olu ko baasi tɛ a la. Ibn Jabrin kɔni ye min kɔ, su ka somɔgɔw de ka dumuni dilan, donc ale y'o de kɔn. Ale ko dumuni kan ka bɔ, dumuni kan k'olu sɛgɛrɛ de, mɔgɔ man k'olu ka dumuni sɛgɛrɛ, mɔgɔ de kan k'olu sɛgɛrɛ ni awa ni dumuni. O kuma o ye Jabrin ka hakilina ye. O kuma Jabrin ani Ibn Baz, olu ko baasi t'a la. Mais ninnu mɔgɔ saba, ni o ye Ibn Baz ani Albani ani hakada Al-Fawzan, olu ma sɔn fiyewu. Mais ninnu bɛɛ lajɛlen ka manhaju ye kelen de bid'a ko la, k'a fɔ ko kura bɛɛ lajɛlen bid'a. Mais u ka ru'yatu ye ɲɔgɔn fɔnya في هذه المسألة, u ka yecogo ye ɲɔgɔn fɔnya awa في هذه المسألة. Dɔ y'a yira k'a fɔ bid'a don, dɔ y'a yira k'a fɔ bid'a tɛ. O tuma an bɛna mu'allifu yɛrɛ ka taaliku ma min yɛrɛ awa kumakan ninnu tɛntɛn k'a fara ɲɔgɔn kan, o yɛrɛ ye min fɔ nin kuma ninnu na. A ko والواقع أن فتوى الشيخ محمد بن عثيمين والشيخ الألباني رحمه الله والشيخ صالح الفوزان حفظه الله تنسجم مع منطق المضيقين لمعنى البدع. A ko mɔgɔ saba laban min Ni o ye Ibn Usaymin ani Sheikh Al-Albani ani Salih Fawzan, olu ka fatuwa ye k'a yira k'a fɔ ka sigi du kɔnɔ dugawu don kama, a tɛ bɛn, bid'a don. Bon, olu ka taasira ta, n'o ye at-tadyiqu li ma'na al-bid'a, ka bid'a korokoro ko ko n'a kun tɛ Ala kira tile la. Ah, donc o bɛɛ lajɛlen bid'a de, parce que لأن مجالس العزاء ليست من هدي النبي صلى الله عليه وسلم. Ka sigi du kɔnɔ duwawu don kama banni kɔfɛ, Ala kira m'a fɔ an ɲɛna. وليس من هدي السلف الصالح, Ala kira tɛmɛnen kɔfɛ, manto ɲuman tɛmɛnenw, sahabaw ani tabi'unaw, olu tile la a kun tɛ yen. Bon, ولو كان خيرا لسبقونا إليها, n'a sɔrɔ hɛrɛ don, olu kun an kɔ a la. فلما تركوها مع قيام مقتضاها وانتفاء موانعها، دل ذلك على حرمتها حسب منطق المضيقين لمعنى البدع. ما mɔgɔ minnu bid'a ko musala yɛrɛ t'a la fiyewu, ko kura bɛ bid'a, fɛn min ni Ala kira m'a kɛ, sahabaw m'a kɛ. Bon, mais sabu min kun b'u bila kɛli la, o sabu bɛ yen. Sabu min kun bɛ se k'u bila kɛli la, o sabu sɔrɔla. Fɛn tɛ yen min y'u bala kɛli la, mais o bɛɛ n'a tɔ to, o m'a kɛ. O b'a yira k'a fɔ ko a man ɲi dɛ, parce que n'a ka ɲi, olu kun bɛ anw kɔn a kɛli la. O tuma, o de ye المضيقون لمعنى البدع, nin de y'u ka ayiwa dalilu ye ko kura minnu bɛ senti awa diinɛ la. O tuma, o n'i ye o taasira ta k'a lajɛ, o tuma ninnu minnu ko a tɛ bɛn, olu ka taasira kɔrɔ ta. Minnu ko a tɛ bɛn, olu ka taasira kɔrɔ ta, parce que ka ɲɔgɔn dalajɛ nin kɛcogo in na, Ala kira maa kɛ, sahabaw maa kɛ. Bon, dalajɛli sababu kun bɛ yen o, parce que o ye الوفاة, sahabaw ka mɔgɔw kun bɛ fatu. O tuma, o sababu nana. Tuma, mun de kun b'u bali? Fɛn tɛ yen min b'u bali dalajɛ la. Awa, parce que u kun bɛ ɲɔgɔn dalajɛ awa, u ka ko wɛrɛw la. O i n'a fɔ kitabutigi halisa a bɛna fɔ, a ko فإن قيل لعل الذي منع السابقين من إقامة مجالس العزاء هو عدم وجود مجالس خاصة في بيوتهم. مانغو في منطق المضيقين لمعنى البدعة, ni ko kura nana, Ala kira maa kɛ, a ka sahabaw maa kɛ, o kuma k'a sɔrɔ a kɛli sababu kun bɛ yen. Sababu min kun b'u bila kɛli la, o sababu kun bɛ yen. Fɛn kun tɛ yen min kun b'u bali a kɛli la. Mais o bɛɛ n'a tɔ to, y'a ye k'a to yen, o b'a yira k'a fɔ ko ayiwa, a man ɲi de. N'a sɔrɔ a ka ɲi, u kun bɛ an kɔ a la. O tuma, dɔ bɛ se k'a fɔ wayi, fɛn dɔ kun bɛ yen nɔ min kun b'u bali a kɛli la. O dɔ ye jumɛn ye? Parce que a bɛ se ka kɛ sigiyɔrɔ kun t'u bolo u ka du kɔnɔ. هو عدم وجود مجالس خاصة في بيوتهم, a bɛ se ka kɛ sigiyɔrɔ kun t'u ka du kɔnɔ, parce que u ka du, i bɛ taa sɔrɔ a fan caman, u ka du kun koronnen don. Bon, o de kun y'u bali awa sigili kɛli la. فالجواب لو أن بيوتهم لم تكن كافية لاستقبال عدد كبير من المعزين، لكان بإمكانهم أن يجتمعوا خارج البيوت في أماكن فسيحة يهيئونها للتعزية، كما كانوا يفعلون غالبا هكذا للاجتماع والحديث في الطرقات. Ko n'a y'a sɔrɔ o tuma, ni mɔgɔ min y'o fɔ, min y'u bali sigi kɛli la, u ka du de kun koronnen don, ko an bɛ se k'a fɔ n'a y'a sɔrɔ u ka du kɔnɔna koronnen de kun b'u bali sigi la, u kun bɛ se k'a kɛ awa du kɛnɛma. O a du kɔnɔna kɔni mana koron kɔni, kɛnɛmala fana kɔni tɛna koron. Yɔrɔ fɛrɛlen wɛrɛw bɛ yen nɔ min ni du kɔnɔna tɛ kelen ye, u kun bɛ se ka sigi kɛ yen nɔ, u kun bɛ se ka sigi kɛ yen nɔ. Bon, parce que مضيقون لمعنى البدع dɔ bɛ se k'o fɔ, parce que olu ka taabolo la, n'a y'a sɔrɔ fɛn kun bɛ yen min kun b'u bali a kɛli la, o tuma o tɛ don bid'a awa minɛn kɔnɔ. Mais n'a y'a sɔrɔ mani'u tɛ yen de sa, o de la a bɛ kɛ bid'a ye. O tuma, dɔ bɛ se k'a fɔ o tuma nin de kun ye mani'u ye. Bon, kitabutigi bɛ k'a jira k'a fɔ nin tɛ mani'u ye, parce que ni du kɔnɔna koronnen don, kɛnɛmana kɔni kɔrɔnen tɛ. Yɔrɔ wɛrɛ bɛ sɔrɔ min tɛ du kɔnɔna ye. Ma yɔrɔ wɛrɛ kun bɛ sɔrɔ, u b'u ka awa sigi sigiw kɛ yɔrɔ min na, u b'u ka barow kɛ yɔrɔ min na. Du kɛnɛmalaw ani siraw la. Fanahahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an zalika, Ala kira y'u fara o la. Wa qala iyyakum wal julusa biturqat, Ala kira ko n b'aw fara sigi la, awa, siradaw la, a ka sigi siraw la, bimana sirada sigi. Faqalu ya rasulallah, ma lana min majalisina buddun. A Ala kira, anw ka sigiyɔrɔ ninnu, an tɛ se ka jɛ o kɔ dɛ. Masabaw y'a yira k'a fɔ annahyu huna laysa li tahrim. Donc u y'o de faamu, u y'a faamu k'a fɔ Ala kira ka nin farali laysa li tahrim. Ala kira ko a ye siradala sigiw ye k'a to yen. N'a sɔrɔ u y'a faamu k'a fɔ haramu yɛrɛ don, Ala kira ka nin nahayu in haramu yɛrɛ don, u kun tɛ nin kuma in fɔ. Bon, ko Ala kira, a siradala sigi kɔni, an tɛ ɲɛ a kɔ dɛ. Ma lana min majalisina buddun, siradala, awa, an ka gɛrɛ ninnu siradaw la, Ala kira, an tɛ se ka ɲɛ a kɔ. Natahaddasu fiha, parce que an ka barokɛyɔrɔw don. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا إن أبيتم إلا المجلس فأعطوا الطريق حقه. O kuma n'aw ma sɔn f'aw ka sigi gɛlɛn ninnu de la, sirada ninnu de la, o kuma a ye sira hakɛ di a ma. فقالوا وما حق الطريق يا رسول الله؟ O kuma ko Ala kira, sira hakɛ ye jumɛn ye? O fɔ an ɲɛna, an n'o tanga. فقال غض البصر, Ala kira ko ka ɲɛ tugu, i k'i ɲɛ minɛ walimuso tɛmɛntɔlaw la, a kana ko bɛɛ sɛgɛsɛgɛ k'a ɲɛ dɔn. وكف الأذى, ani i k'i ka tɔɔrɔ minɛ mɔgɔw la, kana so i ka tɔɔrɔ ka se mɔgɔ ma sirada la, kana to i ka tɔɔrɔ ka se mɔgɔ ma. N'i sigiyɔrɔ, i ka gɛrɛn ye sirada ye, i ka tɔɔrɔ kana mɔgɔ sɔrɔ. I b'i ka minɛnw bila sira la, i b'i ka chaise bila sira la, ayiwa, i k'i cogo dɔ la, i na ji bɔ mɔgɔ ɲɛ sira la, i k'i cogo dɔ la. ورد السلام, ani ayiwa, salamu seginni. O kuma n'i bɛ sirada la, a foli kɔni, ni foli kɔni tɛ fila ye, awa, kelen bɛ k'e la. Ma mɔgɔw ka folikan jaabi dɛ. Ni mɔgɔ min y'i fo, i ka foli segin a tigi ma. Ni maa min y'i fo, i ka foli segin a tigi ma. N'i kɔni ko i bɛ sigi sirada de la, ɛ, ni min t'i fo, i n'a fɔ ko i malangole, aa, min tɛ foli kɛ, i n'a fɔ ko i malangole. O kuma ni mɔgɔw b'i fo, maa joli joli maaw bɛ tilen ka tɛmɛ, o kuma foli kana lɔgɔ kana bɔ i la dɛ, i ka mɔgɔw laminɛ. والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر, i ka mɔgɔw ɲamari, i ka mɔgɔw bila ɲuman sira kan, i ka mɔgɔw bila ju, i ka mɔgɔw fara ka bɔ juguman na. O kuma n'i bɛ sirada la, i b'a bɛɛ ye. Maa min sigiyɔrɔ ye sirada kɔnɔ, ale b'a bɛɛ ye de, a bɛɛ. I bɛ tilen ka ɲuman, i bɛ tilen ka juguman ye. O kuma n'i ye ɲuman min ye, ayiwa, n'i bɛ se ka mɔgɔ min bilasira ɲuman sira kan, i k'o kɛ. N'i bɛ se ka, n'i ye min ye a bɛ ka juguman dɔ kɛ, a bɛ ka fɛn dɔ kɛ, fɛn min tɛ bɛn, fɛɛrɛ min b'i bolo, fɛɛrɛ ɲuman min b'i bolo, a bɛ se k'a dabila cogo min na, i k'o kɛ. Kuma ko o ye sirada hakɛ. نعم. وكانوا يقيمون أعراسهم أحيانا في الطريق. Ko n'i y'a jateminɛ, sahabaw, hali waati la u ka kɔɲɔko, mɔgɔ minnu ka du kɔnɔ koronnen don, u tun b'u ka kɔɲɔ kɛ siraw de la. I n'a fɔ o misaliya yɛrɛ, Alakira صلى الله عليه وسلم: فقد كانت وليمة رسول الله صلى الله عليه وسلم حين تزوج صفية بنت حيي رضي الله عنها في طريق رجوعهم من خيبر، فقد حفروا في الأرض حفرا صغيرة وغطوها بالجلد وصبوا السمن على الجلد الذي يغطي تلك الحفر وجاءوا بالأقط والتمر فأكلوا. ما u ka dalajɛw tun bɛ kɛ hali siraw la, ko parce que Ala kira yɛrɛ صلى الله عليه وسلم, Safiya a kɛlen ka don ni o ye, n'o ye أم المؤمنين, o y'a sɔrɔ u bɛ ka segin ka bɔ Haibara. U y'u ka walima kɛ sira de la. U segintɔ la, u ye dingɛw de sen sen ka sɔrɔ ka wolow da o kɔnɔ k'o kɛ i n'a fɔ minan, ka sɔrɔ ka, ayiwa, nɔnɔ jalan ani tamaro k'o k'o kɔnɔ ka sɔrɔ k'o dumu. Kuma u tun b'u ka ɲɔgɔn dalajɛ kɛ hali siraw la. Ma k'a yira k'a fɔ ɲɔgɔn dalajɛ yɔrɔ kɔni kun tɛ yen, o de y'a to u kun tɛ ɲɔgɔn dalajɛ kɛ, awa, suko ye. Ayiwa, ko awa, manɔ tɛ yen, n'a kɛyɔrɔ kun tɛ du kɔnɔ, a kɛyɔrɔ kun bɛ fan wɛrɛw fɛ. نعم. Kuma ولذلك فلا زلت أؤكد أنه لم يكن من هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا أصحابه. رضي الله عنهم الاجتماع للتعزية. ومع ذلك فإن وجهات النظر تختلف في حكم هذه المحدثة نظرا لتغيير الزمان والأحوال. ما كايرا درو الاجتماع للتعزية على كراك التاثيرته كان يغن دلجة fatuli kɔfɛ su ka somɔgɔw na ɲɔgɔn dalajɛ du kɔnɔ ka dugawukɛlaw makɔnɔ. Alakira m'a fɔ, alakira yɛrɛ m'a kɛ, sahabaw m'a fɔ, olu m'a kɛ. Mais o bɛɛ n'a ta o ta ni almudayiquna liman bid'a n'u bɛɛ lajɛlen kun y'u ka manhaju ta, o tuma o bɛɛ lajɛlen kun kan k'a fɔ de k'a fɔ bid'atun wa dalala, a man ka kɛ fiyewu. Mais u ye ɲɔgɔn fɔ ɲa la, Ibn Baz ani Ibn Jabrin rahimahumallahu olu yɛrɛ k'a fɔ hada al-ijtima'u la ba'sa bihi lam ya'ud haka lam ya'uddanihi haka lam ya'uddahu min hakada min al-bid'a al-muharrama aw min bid'a ad-dalala. K'a fɔ ko bid'a do wala bid'a dalala do, olu m'a bila o minɛn kɔnɔ. Mais mɔgɔ saba laban ni n'o ye Ibn Usaymin ani ayiwa Al-Albani ani Salih Al-Fawzan, olu yɛrɛ k'a fɔ ko bid'a do, bid'a min do a kan ka bali cogo bɛɛ lajɛlen na, k'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka mashrabu ye kelen ye, o bɛɛ lajɛlen ka manhaju ye kelen bid'a ko la. Kuma k'a yira k'a fɔ bid'a ko taarifu la da la an bɛ se ka bɛn, da la an bɛ se ka bɛn bid'a la. Mais n'an sera kɛnɛ yɛrɛ kan ka fɛnw ta kelen kelen, jumɛn ye bid'a ye jumɛn tɛ bid'a, an tɛ se ka bɛn kelen ma fiyewu, a tɛ se ka kɛ. Kuma sisan mun de ɲininen bɛ an fɛ toujours kitabutigi b'a fɔ cogo min na, idan an ka diina ɲɔgɔnya ɲɔgɔn bolo, an ka ɲɔgɔn ka lasura minɛ, bɛɛ lajɛlen ka baara kɛ n'i ka faamuya ye, a kana kɛ ni dɔgɔya ye, a kana kɛ ni juguya ye, a kana kɛ ni ɲɔgɔn lagosi ye. O dɔrɔn de ɲininen don an fɛ, i n'a fɔ ninnu yɛrɛ ye ɲɔgɔn minɛ awa nin ka cogo min na. M'an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli ala k'an bɛn sawaba ma. O tuma nin kun ye masala fɔlɔfɔlɔ ye, ayiwa min ayiwa bayn al-masail allati ikhtalafa fiha ayiwa al-ulama al-mudayyiquna bi ma'bida. An bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli ala k'an sabati ya rabbi, ala k'an sabati, ala k'an ka diina ɲa, diina min ye ayiwa an ka fɛnw na belebeleba ye. اللهم أصل لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصل لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصل لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيارة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك زيارة في الدين، وبركة في العمر، وصحة في الجسم، وسعة في الرزق، وتوبة قبل الموت، وشهادة عند الموت، ومغفرة بعد الموت، وعفوا عند الحساب، وأمانا من العذاب، ونصيبا من الجنة، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. An ye jɔn ka kalan dege wa kala ma tɛ lahara kɛcogo dɔn. Silamɛw yo a ye jɔn ka kalan kɛ n'aw ma kala ma tɛ lahara cogoya dɔn. Mumini yo an ka jɔn ka kalan dege wa kala ma tɛ lahara kɛcogo dɔn. Silamɛw yo.